An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la situma bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma donba ye bato kɛ dɔ ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ a bɛ lajɛlen minɛ b'a ye masaramani ala k'an ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ. Bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 na desanburu kalo don bi y'o tile 2 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasiri cɛmancɛ ye fɔcogoya dɔw ko lasiri 2 bi y'o tile 7 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw bɛ wulikajɔ la ko jadewala tigilamaw an balana ka f'u ka balo minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u minɛ maaw la ko jaga an ka sɔrɔsi ɲɛma dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ kolonɛla Mamadu Wule Samake ale kɔni tɛgɛ da u kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na Kayi marabolo kɔnɔ yɛlɛmanikaw fɛ u nana an ka lakanabaaw dagara dɔ nɔfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ bi kiiribulonba bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka dɔn k'a fɔ jaabi di kalataw koɲɛ kun kan n'o ye cour constitutionnelle ye o jaabi tun bɛ di muso min fɛ n'i y'a sɔrɔ n'o tun ye ka dɔn k'a fɔ Mana Saye ale tɛ ka koli min kɛra ka bɔ baara la k'a ye jamana gouvernement wele bɔgɔ jeninen kan o jaabiw bɔra o ko kɛra so ye miliyɔn caman u bɛna sara ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnena Moti marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko jadewala tigilamaw u kɛlen kɔfɛ ni ka jagaw minɛ maaw la yɔrɔ caman na k'u fara ɲɔgɔn kan u taatɔlo n'u ye ko balo tɔni camanba de tun don. Sɔrɔsi ɲɛma bɛ n'i y'a sɔrɔ kolonɛla Mamadu Wule Samake k'ale n'a ka cɛdenw ye tɛgɛ da balo ninnu kan suma ninnu ka se k'u sɔrɔ k'u daraki. Maa caman ka fɔ la bi ni hakilila min talen filɛ ni jamana ɲɛmaw ye nin ko in don ba la lakanabaaw ka se ka nin baara ninnu sigi sen kan joona joona yɔrɔ caman na k'i k'a dɔn ko balo kɔni a minɛnen b'u fɛ yɔrɔ caman na ka se ka fɛɛrɛ kɛ ni k'a bɔsiw la ko n'o kɛra k'i k'a dɔn k'a bɛ kɛ so ye kɔngɔjugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kɛ jɔrɔ ye yɔrɔ caman na bi k'i k'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka se ka fura sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ a ɲɔgɔnɛ fɛn fɛn bɛ yen yarabi ala ni ka se ka don lakanabaaw gɛrɛsɛgɛ la basigi lafiya u bɛ se ka saba cogo min na n'an bɔra yen a yirala k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena ka taa Ndobuguba yɔrɔw olu maraw kɔnɔ na bi na ko lakanabaaw bɛ wulikajɔ la ka taa se donsolakaw ma a yirala k'a fɔ ko dɔgɔfurancɛ kɔnɔ na k'u taara u tɛgɛ da suma dɔw kan min bɛ yen n'a se bɔra 100 bɔɲɔngo ma kunnafoni na maa min ka suma tun don k'u ka baara tun tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka fɛɛrɛ balalen tigɛ jadewala tigilamaw minnu bɛ marifa ta ka na maaw sɔrɔ sigidaw la olu ka baara ɲɔgɔnw de tun don kunnafoni caman na ko wulikajɔ kɛr'u fɛ wa ko nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ sen kan bi yɔrɔ caman na bi an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya bɛna sira min fɛ an ka jamana yarabi ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na n'aw hakili b'a la jamana kuntigi kɔrɔ Elhaji Birima Kɛta ale ka fanga sɔn'o ka dafiri jaabi min bɔra n'i y'a sɔrɔ kɛra kalata jaabiw ye n'o kɔni kɛra maa caman fɛ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ n tɛ sɔn k'o sɔrɔ kɛ ko kalata jaabi taw n'o ye wasadenkala taw ye k'o jaabi minnu bɔra maa caman yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɔni olu sigilen tun bɛ ni jaabi min ani min dira k'o tɛ kelen ye. Mana Sada ɲɔgɔn ni ale ko fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kabini bɛɛ fanga taara an ka jamana kɔnɔ na jaabi minnu dira ale fɛ kalata la o ɲɛmayaso kunna maa si tɛ k'a fɔ ko min y'o ɲɔgɔnna kɛ kabini Musa Tarawele tile fo ka na se an bɛ don min ko bi n'ale tɔgɔ fɔra maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an ka cour constitutionnelle la an walana k'a fɔ o jaabi dili ale min tun y'o ɲɛma yɛrɛ ye o jaabi labanw bɔlen kɔfɛ ni maaw kɔni ɲarakira k'a ka fanga kan k'a fɔ ko jaabiw ma k'u sago ye o kɛlen kɔfɛ jamanatigi ala ma hinɛ na Elhaji Birima Kɛta ale kɛla ka yira k'a fɔ ko kɔni ka se k'a bɔ a nɔ na o min kɛra k'o y'a sɔrɔ ko ni kɛli tun man kan a y'a damakasi sɛbɛn don ka tila k'i ka dɔn k'a fɔ jamana wele bɔgɔ jeninen kan a yirala k'a fɔ k'o jaabiw bɔra ko miliyɔn 60 o de bɛna sara i ka dɔn k'a fɔ Mana Saye wa k'a ni maa fila wɛrɛ kun don kiiri in na olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛna miliyɔn 44 ani 3 k'u bɛn'o sɔrɔ wa ko nin tɛ dɔ yɛrɛ dɛ an ka jamana kɔnɔ na fɔ sariya tigilamaw u mana taa sira o sira fɛ k'i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ sariya baarakɛbaa ye k'olu de bɛ sariya dɔn kuma caman na i ka dɔn k'a fɔ ko maaw bɛ hakilila caman ta k'a fɔ ko fo ka nin kɛ tan walima ɲɛmaa dɔw bɛ fɛn dɔw ta ko n'a kɛra sariya tigilama dɔw bɛ wulikajɔ kɛ hali n'u ma fɛn fa don k'i ka dɔn k'u tɛna sigi u bɛ tila ka taa ko ye bɔgɔ jeninen kan an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na yarabi ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ yɛlɛmanikaw fɛ Kayi marabolo kɔnɔ na kunun sufɛ ka na kununko sɔgɔmada joona fɛ maaw kɔni kamana guwanna a yirala k'a fɔ ko marifatigi dɔw de kɔni nana an ka lakanabaa minnu bɛ olu dagayɔrɔ nka a yirala k'a fɔ ko an ka lakanabaaw
olu kɔni n'o ye sɔrɔsɛlakaw ye wulikajɔba de kɛ ka se ka nin ko ye ka se ka kunbɛcogo ɲinan na k'a ko sen fɛ duwanɲɛnakaw ka yɔrɔ kɔlɔsiliba n'o ye gardien ye ka taa se finitigilaka kelen olu ni tora la wa kiiritigilama min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ yɛlɛmanikaw fɛ yen o ka mɔbili a n'a furumuso ka mɔbili k'u y'o bɛɛ lajɛlen jeni i y'a se ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma maa dɔw bɛ sigida kɔnɔna na olu bɛ sariya di baara in kɛra cogo jumɛn de la an k'u lamɛn. vers 23h30 an ye marifa mankan mɛn dugu kɔrɔ yan fan na o ye kan ye kɔfɛ u jigira ka na duwan fana attaqué mobili fila bɛɛ u y'olu jeni kan militaire donc k'u ka matériel k'u ka mobili fana calciné quoi. An mako bɛ renfort la pour que maintenant parce que c'est que frontière in ka jan kojugu kosɛbɛ état bɛ ka caman kɛ mais ayisa maintenant a ka kɛ patrouille ni fɛnw ka se ka caya pour que maintenant ka se ka basigi natigɛ sigida kɔnɔna na sur la frontière an b'o de wele kan mɛn ma k'a ɲɛsin gouvernement malien k'a fɔ siga bɛ yen nɔ siga n ko nantɔ ka baara kɛ cun cogoya tan bɛɛ b'a fɔ yan ye zone rouge de ye siga b'a la k'a fɔ la zone a cogoya bɛ menace b'a kan mais siga ma bula kan kɛwale tɛ quoi dusu kamini kosɛbɛ bon dɔgɔtɔrɔ la tɛ mun bɛ kɛ i fan fɛ i b'a mɛn de n'i y'a mɛn a b'i siran kosɛbɛ kɔni b'i siran kɔni bonya kosɛbɛ population fanfɛla la comme déjà hakilisigi nana parce que souvent journée na vers 7h moins waati renfort saba nana donc se ka sababu min ta ka basigi nati sigida kɔnɔna na o ye kama min bolo bi n b'a ɲini population de fana fɛ n'o ye fɛn fɛn ɲini sika b'a k'a di pour que a ka actualité ka ɲa pour que an ka kisi ni waleya jugu ninnu ma kunnafoni fɛn fɛn n'u sikalen b'a la u k'a di pour que ka sigida kisi ni n'a ɲɔgɔnnaw ma. An balɔdɛ k'a fɔ ni tun ye maa dɔw ka sariya u y'a fɔ cogo min na n'an sigira fɛn min na an ka kunnafoni di a dɔ bɛ dɔ la o sɛgɛsɛgɛliw de bɛ se k'a to an tɛgɛ bɛ da an ka maaw kan maa minnu bɛ n'u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsan ma an ka maraw kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala k'o faamuyali ɲuman di an kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an ka jamana kiiri tigilamaw ka baarabila min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bi kan ka bɛn tile sabanan ɲɔgɔnne ma kununko kiiri kɔni a dayɛlɛli baaraw kɛrɛnkɛrɛnnen olu tun kan ka kɛ n'o ye kiiritigɛlaw ka doni yɛrɛ ye u y'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛna ye o ko la u ma y'a kɛ kɛnɛ kan nka i k'a dɔn baara in kɔni hali n'a sɔrɔ n'a kɔni kɛra n'a ɲɛmaya tun bɛ jamanatigi yɛrɛ bolo k'a kɛra tɔ k'a jɛ ye i y'a sa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma baara in kɛra cogo jumɛn de la min ye Musa Dirisa Gindo ale ka dɔn k'a fɔ kiiritigɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen na olu ka lafasali tɔn o maa dɔ ye ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo di an ka lamɛn. Rentrée judiciaire ye anw kiiritigɛlaw bolo komi an ka nisɔndiya don ani an ka fɛti parce que magistrat fɛn fɛn bɛ Mali la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ka juridiction bɛɛ bɛ na an bɛ jɛ ka fɛti kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ komi tribunal ba ni a ɲɛmɔgɔ bɛ président de la république bolo bon maintenant an n'an ka grève de bɛnna hakilina jiginna grève in daminɛna mardi tɛmɛnen 29 novembre kɔnɔna na bon tile 5 o tile 5 la nin ko in yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ni o ye 1er décembre ye o de kama an y'a ɲini an ka tɔndenw bɛɛ fɛ Sam ni Silima an ko an si kan ka taa ala y'a kɛ an ka tɔndenw ye an ka kuma lamɛn ba rentrée kɔni kɛra a kɛra an kɔ bon an y'a ye depuis kɔlɔlɔw fana kan sɛbɛnfura dɔw tun bɛ ka yala k'a fɔ ko an ka kalansoba ninnu ni kiiri bɛ kalan yen nɔ ka ɲini o ekɔlidenw fɛ n'o ye étudiant ye k'olu ka taa a bɔra kɔfɛ tuguni an y'a ye magistrat militaire fana convoquera o ɲɔgɔn fɛ wa rentrée dun ye fête de ye n y'a f'i ye cogo min na a doni fana bɛ kɛ ko bɛɛ k'i ka an ka kiiritigɛ finiw don ka taa bon ekɔliden ninnu kiiritigɛ fini t'olu la t'a dɔn olu bɛna don cogo min donc militaire ninnu ta olu bɛ faamu parce que kiiritigɛlaw b'olu cɛ la bon an y'o de kɛ bi o de kɛra an ka dusumakasi ye a kɔni kɛra an kɔ an ko an tɛ taa kan ka da an ka dusumakasi kan ani an ka revendication kan parce que n bɛ hakili jigin ka tuguni an revendication ye min ye o ye cour suprême yɛrɛ ta ye ni sariya dɔ tun kan ka yɛlɛma ka dɔ fara olu ka si kan u ka baara sira kan an ko k'o tɛ se ka bɛn sariya la bon sariya baarakɛla dun n'i jɛngɛnna i tɛ se ka kuma fɔ tɔw ta la o de kama an bɛ fɛ ka nin fɛn in lakile o de y'an ka grève yɛrɛ kun ye n'an y'a daminɛ a bɛ tile 3 la bi a bɛnna ni rentrée judiciaire in ye i y'a f'i ye cogo min na an kɔni an sen bɔ a la a kɔni kɛra mais a kɛra an kɔ. An balɔdɛ k'a fɔ ni tun ye Musa Dirisa Gindo ni tun y'ale kan yan bɛ dugawu kɛ ala ka ko ka kunjɛ ni bɛnkan ɲuman ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ kɛ so ye ka fɔ ɲɔgɔn ni k'o bɔ a kɔnɔna na n'an bɔra yen an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ sanfɛ kalandenw olu tun ye ka dɔn k'a fɔ ɲinini caman kɛ ka yira k'a fɔ u ka musaka ko gɛlɛya bɛ a la u ni jamana ka sigifo kɔnɔ n'a yira k'a fɔ ka musakaw bɛna di musaka ninnu dili fana na sɛbɛnfura min bɛ yen bi n'o y'a sɔrɔ n'o kan ka kɛ sabu ni ka se k'i ka nafolo kɔni ka se k'a d'i ma n'o dɔw ye bugunatigɛ sɛbɛn ye carte d'identité ko don k'i ka dɔn gɛlɛya b'o la nka n'o cɛman minnu bolo ko i ka dɔn u bɛna se ka baara ninnu kɛ u ka wariw sɔrɔ kalandenw k'a sababu kɛ n'u mansaw ka carte d'identité ye olu ka bugunatigɛ sɛbɛn k'u bɛ se ka kɛ ni o ye a bɛna kɛ samamɔne fɛ kɛrɛnkɛrɛnnana senu o min ka dɔn k'a fɔ sanfɛ kalandenw u ka kun ye ɲɛnabɔli cakɛda ye olu ka kumada n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ min ka dɔn k'a fɔ Amadu Zakaria Tarawele la baara min na kɛ cogo min na ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Anw ye baara mun daminɛ sisan avec samamɔne san o san an b'a kɛ o de ye mɔgɔ o mɔgɔ mana bagi sɔrɔ ka se sanfɛ kalanyɔrɔ la donc fɛn min ye boursiw ye comme senu de bɛ senu boursiw sara donc boursiw bɛ sara ni numéro de compte de o numéro de compte o de ye samamɔne ye
n'a fɔ ka mɔgɔw ka bourse sara nɛgɛjuru siraw fɛ o de ye sama mɔnɛ san o san an b'a activitéw kɛ mais ɲinɛ an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bi ka sɔrɔ a la mɔgɔ caman fɛ o tɛ ka se ka carte d'identité sɔrɔ donc pour que ka mɔgɔw soulager ka ko nɔgɔya mɔgɔw ma donc an y'a fɔ n ko mɔgɔw bɛ se ka u bangebagaw ka carte d'identité bila u ta nɔ na n'a fɔra k'u ka carte d'identité bila u bɛ se k'u bangebagaw ta a bɛ se ka kɛ cɛman ye ou bien musoman donc ni o dun kɛra ni ye bangebaga ka carte d'identité bila comme an bɛ ɲininka fɛnɛ i ye puce téléphonique i y'a san opérateur mun fɛ a kɛra Orange ye o a kɛra Malitel ye o a kɛra Telecel ye o i k'i b'i jija ka o puce Telecel ni i ko o san ou bien k'o labɔ ni carte d'identité i bɛna mun bila n'e ma se k'i ka carte d'identité sɔrɔ donc i bɛ jija i bangebaga ka carte d'identité i mana o mun bila sama mɔnɛ na i bɛ jija ka puce in dilan ni o ye pour que a ka se ka passer o senu ni sama mɔnɛ de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka nin ko nɔgɔya mɔgɔw ye pour que u bɛ se ka u ka compte sama mɔnɛ créer effectivement ka sɔrɔ gɛlɛyaba ma y'a la. Sama mɔnɛ compte nin bɛ utiliser senu fɛ i n'a fɔ compte bancaire pour que k'u ka bourse n'u ka turusow sara ani frais de voyage ni frais de stage ani frais de thèse an b'a fɔ olu ma ko allocation financière donc nin ko in kɛ kun de ye ka nɔgɔya da don o baara in kɛli la pour que mɔgɔw bɛ se k'a kɛ délai kɔnɔna na cogo min na a délai kan ka ban jusqu'au 31 décembre inchallah 2022. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Amadu Zakariya a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka baara kɛ ɲɛta ye ka ɲɛ sanga jamana ma n'an bɔra ye min ye sirakɔrɔ nɛgɛtanakaw fɛ yen wulikɛjɔ min kɛra n'o kɛra butigiba dɔ ale nɔfɛ ni sigidalamɔgɔw n'i ka dɔn k'a fɔ min ye kojugukɛlaw ye n'u kɛrila ɲɔgɔn na n'a kɛra so ye u ka se ka kojugukɛla kelen n'o ye zonw ye ka se ka kelen kasara nin na o kɔfɛ u ka gendarmerie kɔni ni ka se k'ale tan k'a yɛrɛkɛ k'a ci ka se k'a yɔrɔw karikari o kɔni kuma min kɛra o waleya min kɛra maa caman bɛ yɛrɛ ɲininka la baara in kɛra cogo min na min ka dɔn k'a fɔ Burama Samake ale bi baara yɛrɛ ale b'a kunnafoni dafa a ye min fɔ u filɛ. Bandi armée dɔw de nana bi sirakɔrɔ butigi dɔ kan sirakɔrɔ suguda la kɛnkɛyiri ba dɔ n'u b'a fɔ ko Baka kɛnkɛyiri 16h10 u nana ni marifa ye ka na butigida in na ka tilsommation kɛ ka mɔgɔw da u kɔnɔ kan u nana don kɛnkɛyiri ba in kɔnɔ k'a fɔ ko feerekɛla min bɛ yen ko feerekɛla ko wari ta ka di a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ballon filɛ yɛrɛ la wari min bɛ feerekɛla bolo ye a y'o ta ka d'u ma u ye télégramme lajɛ a kɛra u ɲɛna ko caméra cachée bɔra u ye bali wuli télégramme na ka télégramme bɛɛ sɔgɔ ani sugu cɛ tɛ tɛmɛ 100 mètres kan ani gendarmerie cɛ tɛ tɛmɛ 200 mètres kan u ye opération kɛ tuma min na n'u bɔra sisan u bɔli kɛnɛma Jagata kura dɔ jɔlen tun bɛ muso dɔ kɛrɛfɛ u ko k'u b'o kankari ka taa n'o Jagata in kan ma se ka kari donc marifa yɛrɛ bɛ min bolo n'o y'u ka sécurité ye u ko non k'a ye nin to yan ka taa ko mission est accomplie donc o kɛlen parce que u tun ye mɔgɔ 3 jate de ye 2 yɛlɛnna moto kelen ma la 1 yɛlɛnna a dama moto ba la donc u bɔra sisan ka siraba minɛ ka na k'u bɛ tɛmɛ gendarmerie kɛrɛfɛla la ka taa nin bɛɛ kɛra gendarmew sigilen don tamabɔ sisimabɔ o kɛra sa population yɛrɛ révoltera k'a y'u bɛn donc mɔgɔw bɔra ni bese ni fɛnw ye bɛɛ kɔni y'i défend u ye bali ci ala kɔni y'a kɛ bali ma mɔgɔ sɔrɔ mais mɔgɔ 2 tun bɛ moto kelen min na marifa yɛrɛ tun bɛ min bolo n'a ye marifa bila a kun donc o banana o bɔra ka bin moto kɔfɛ o bɔlen ka bin moto kɔfɛ motobolila yɛrɛ y'a yɛrɛ ɲini sisan ka boli ka don gendarmerie la min kɔni bɔra ka bin o kɔni bɔra ka bin a ba kɔ la o ni kɔni daɲana donc min bolila ka don gendarmerie la sisan gendarmew y'o minɛ k'u b'o protéger k'o bila so kɔnɔ ka taa sɔgɔ o population kɔni révoltera k'a daminɛ 16h30 ka na fɔ 18h la mɔgɔw ko n'u ma bɔ ka di k'u bɛ gendarmerie ci an tor'o yɛrɛ kɔnɔna na gendarmew renfort nana mobili 6 o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ni polisiw mɔgɔw yɛrɛ tension wulilen don gendarmew kɔrɔ a mɛnna parce que a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan u nana ka na butigiba dɔ attaquer sirakɔrɔ suguda la gendarmerie yɛrɛ kɛfɛ ni gendarmerie cɛ tɛ tɛmɛ 100 mètres kan ka opération kɛ k'a ban ka bali ci fɔ bali perdu ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ ka dɔw kɔnɔ sɔgɔ ka tɛmɛ o kɛra a tɛ tɛmɛ 1 mois kan o tigiw yɛrɛ tor'o la an bɛ ala deli ala fɛ ala ka yafa olu ma u ye o samagelakaw ka butigiba in dakari k'u kɔnɔminɛnw cɛ ka taa n'o nafolo donc mɔgɔw diminen don gendarmew kɔrɔ nin fana kɛlen na ninnu bolila ka t'u kalifa gendarmerie la kelen belen kɔfɛ ni mɔgɔw y'o bugɔ k'o banna o ni tora la dɔ in taara a yɛrɛ kalifa gendarmew na gendarmew fana ko k'o tɛ di jama firila gendarmerie kan ka gendarmerie ka sokɔnɔminɛn ka kɛnɛma minɛ k'a ci k'a bɔgɔkolon ci ka gendarmew ka mobili dɔ vitre yɛrɛ ci gendarmew yɛrɛ y'u yɛrɛ ɲini an balɔden k'a fɔ ni tun ye Burama Samake ni tun ye ale kan ye an bɛ fɛn min fɔ ma b'i fan jɛgɛ ni sogo la k'a sɔrɔ i ma kolo bɛɛ lajɛlen kari an ka baaraw kɛ ni hakili ye tiɲɛ don lakanabaaw bɛ yen mobili minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye kasara sɔrɔ mobili minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tiɲɛni filɛ walima gendarmerie ni wari bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ an yɛrɛ kunna an ka kow n'a kɛcogo n'o ma kan sago ye hali bi an ka ɲini a bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'a sɔrɔ karili ninnu tɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko fantanya kɛlɛli ma olu ye dɛmɛɲɔgɔnya dɔ kɛ ka ɲɛsin kalanso dɔ ma o baara min kɛra min y'a ko ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ Musa Tarawele bɛɛ lajɛlen k'ale ma bili ale b'a ɲɛfɔ an ye dɛmɛ in a kɛra cogo di an ka lamɛn
ni y'a san caman an bɛ baara la an bɛ baara mun na pour que ka se ka jamana bila sira kan sira mun an bɛ se k'an sago sɔrɔ mun na jamana kɔnɔdenw ka se k'a faamuya k'a fɔ ko jamana tɛ se ka jɔ n'an yɛrɛ tɛ bon i tɛ se k'o si matarafa n'i ma kodɔn kodɔn ye min o éducation de o de y'an bila bi ka se université ma ne Bamako ici u bɛ san fɛnɛ u bɛ Kucala k'a fɔ an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ an ka jeunes minnu bɛ yen parents d'élèves dɔw bɛ yen a ka ca Ala fɛ k'a ka d'u ye u denw ka kalan mais se bɛrɛ t'u ye kosɛbɛ laɲini min ye baara kɔnɔna la vraiment Mali jeunesse ka se ka kalan parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna la yan o jeunesse fanga ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw na donc n'olu sera ka kalan ko dɔn a bɛ Mali ka siniɲɛsigi nɔgɔya ko jeunesse k'a faamuya k'a fɔ ko jamana tɛ se ka jɔ o kɔ u jɔyɔrɔba bɛ jamana jɔyɔrɔ ko la an bɛɛ ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kulu kelen ye an ka se ka jamana in ta k'a kɔrɔta n'a ɲɛna donc maintenant bɛɛ bɛ t'i ka côté fɛ i bɛ ka intérêt partisan ɲini mais pour le moment an bɛ wagati min kɔnɔ vraiment an ka kɛ kulu kelen ye k'u man da la an k'o kɛlɛ fɔlɔ o la n'an sera nisɔndiya wagati ma bɛɛ ka t'i ka côté fɛ an balɔnna k'a fɔ ni tun ye Musa Traoré Belli tun yale ka u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna dɛmɛ ani k'olu caya n'an bɔra ye Yirimajɔkaw fɛ yen ni maa min kun dalen don Segu sira kan ni sira wara ka sira fara la sira yɛrɛ min bɛ don ka taa wara ka yɔrɔ fɛ o goudronni kɛrɛnkɛrɛnnen i bɛ fara kini yanfan de fɛ ka don n'i donna mètre 300 bɔɲɔngo i kini yanfan wɛrɛ fɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen nin waati in na ko san 30 kɔ u kɛlen k'u ka yɔrɔ la ko maa dɔ dannen bɛ ka fɔ ko yɔrɔ in ko titiri b'ale bolo walima a y'a feere maa wɛrɛ ma o tigiw namɛn ko fo yɔrɔ in ko f'a maaw ka se k'u wuli o wulikajɔw kuma tun bɛ sen na u to a kuma yɛrɛ ɲɔgɔn ye o la u taara dugutigilakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen o ye Yirimajɔ dugutigilakaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ baara min na u k'a to yen ko yɔrɔ in a dira di cogo min na o ye ɲininkaliw kɛ olu yɛrɛ ka fɔ la k'i ka dɔn ko dalilu tɔnjɔn ma sɔrɔ maa ninnu bolo o waati kelen kɔnɔna na kunungo sɔgɔmada joona fɛ k'u nana k'u bɛna dɔ bɔ dun kɔnɔna na a kɔni kɛra sababu ye sigidalamaw ka ɲaraki o yɔrɔnin bɛlɛlɛ ka kɛ maaw kan nka kunnafoniw na ko ɲɛmaw kuma n'u ni ɲɔgɔn cɛ fo kɛra sababu ye maa ninnu kɔni u y'u yɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ gɛlɛya ma ta ka ɲɛ suma an taara kɛnɛ kan an ɲininkali k'u la seera minnu sɔrɔla ye an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Aba Jalo ne ye Burama Jalo denkɛ fɔlɔ ye Yirimajɔ yan nɔ sɔgɔmada joona in na gardiw nana moto la o ni mɔgɔ dama dɔ isew dɔ ka na an sɔrɔ so kɔnɔ k'an k'an ka minɛnw labɔ k'u ye Yɔrɔ Jalo ka denw ka cidenw ye ne ko n ko ne ma se k'o faamuya ne fa ye yɔrɔ sa Yɔrɔ Jalo ani a denkɛ Usumani Jalo de bolo kabi 93 an tɛ fɛn kalama olu ta in na papier de vente b'an bolo yan u ka fɛn bɛɛ b'an bolo yan nɔ a sɔrɔla Yɔrɔ Jalo yɛrɛ a n'a denkɛ fɔlɔ u ka seere bɛ n'o Isu Jalo ye o kɔni nana baga anw ma sɔgɔmada joona in na gardiw yɛrɛ donna fo an ka so kɔnɔ u donna n ba ka so kɔnɔ n ba musokɔrɔba k'a labɔ k'a ka yurulu jigi ka don ne yɛrɛ ka so kɔnɔ n ka saki bɛ fo so kɔnɔ ɲɛ na u y'o ta ka n'a bila fo salon kɔrɔ sigiɲɔgɔnw bɔra ka na fara an kan gardiw kɔni taara a fɔ Asu n'a ka gouvernement ye u ka wuli k'u jɔ zone de wulilen don walifɛnw nɔfɛ k'u ka fanga tiɲɛ u bolo wa an kɔni bi yan walahi kasange sigida in na an ka kasange sannen don dɛ fanga k'a lajɛ a ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'o tɛ tiɲɛna zone bɛ jamana in kɔnɔ maître Fufana yɛrɛ ko ne ma ko olu balo de ye nin ye isɛgɛ min nana ko adamaden hali kaburu senna bɛ balo a ka kaburu sen de la wa olu balo de ye nin ye ne ko bon n'aw balo ye nin ye a bɛ balo nkalon de kan nin tɛ tiɲɛ ye wa titiri min b'u bolo titiri bɛ Torokɔrɔbugu de Madamu Kulubali Maminɛ Tarawele o de bɛ titiri tɔgɔ la titiri tɛ Yirimajɔ de Torokɔrɔbugu de don bɛɛ b'a kalama u de bɛ ka nano gɔrɔsi ka n'o di mɔgɔw ma yan nɔ min kɔni kɛra bi a kɛra diɲɛ ɲɛna Ala y'a balaw da n bɛ min ɲini gouvernement fɛ ka wuli k'u jɔ ni kana se fila ni nin se filara ni min bɔra a la a tɛ fɔ an si kɔ. Ne tɔgɔ ye Yusufu Fɔnba association bɛ yan nɔ association président de ne ye ni mɔgɔ ninnu u nana an ka yɔrɔ la un dimanche a y'a sɔrɔ ne bɛ foro la u y'an wele k'u bɛ k'an ka yɔrɔ suma an nanen u ye agence immobilière dɔ de ta ka taa kiiri kɛ ka mandat d'o ma k'o kana yɔrɔ labɛn u yanni ka numéro di agence immobilière ma a y'an wele ko olu fɔra ne ko yan nɔ ko olu b'a fɛ ko kana réunion na samedi ko yala ko violence t'a la wa n ko non n ko n'a bɛna réunion na violence t'a la bon ala y'a kɛ an y'a ci bila dugutigi ma an y'a ɲɛfɔ a ye samedi min dar'o kan an taara dugutigi fɛ yen dugutigi y'a yir'u la agence immobilière ninnu u tɛ se ka na yɔrɔ la k'u bɛna baara kɛ olu tɛ yɔrɔ sigi kan dɔn minnu y'u ci u kana ni o ye u nana ni olu ye samedi passé an sigira an kumana dugutigi y'a ɲininka ko yala Kalabankɔrɔ maire ni a sous-préfet bɛna don min na aw fa y'a kuma min fɔ awa ko yala k'i bɛ se ka dɔ fɔ a la wa cɛ ko ko ale t'o dɔn dugutigi nana yira kɛrɛnkɛrɛnnenya maa si kana se yan nɔ fɔlɔ an y'a kuma dɔw de fɔ f'olu bɛɛ ka ban k'o waleya sɔgɔma joona na o nana seli ka don an balimakɛ in nka o ni gariw nana ko fɔ a ka bɔ so kɔnɔ jama kɔni bɔra anw yɛrɛ minnu ye sigida ɲɛmaaw ye an bɔra ka jama lasabali pour que o kana kɛ mankan ye an mago bɛ jamana yɛrɛ ka basigi la nin waati in na an tɛ mankan fɛ nin wagati in kɔnɔna na jama kɔni sabalila mɔgɔw ma s'u ma mais mɔgɔw cayalen mankan cayara u kɔni taara n'u yɛrɛ ye ne kɔni bɛ min ɲini jamanadenw fɛ
n'an ko ko yɛlɛma kura fo nin yɔrɔ ninnu ka sɛgɛsɛgɛ u k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu kosɛbɛ o kɔnɔ tɛ fitinɛ wɛrɛ bɛ kanalen min ka jugu a bɛ fitinɛ tɔ ninnu ye an bɛ kɛlɛ dɔ la o ma ban fɔlɔ u kana n'a fɔ u bɛna kɛlɛ wɛrɛ wuli ka na jamana yɛrɛ sufɛ an bolo kalabanji ni namanatɔ minnu bɛ an sen kɔrɔ u b'a fɛ k'u ka fanga dafiri dɛ ne tɔgɔ Usumani Sisugo ka bɔ wara ka sirafara la n bɛ sigi la bi i n'a san 20 dɔ b'o kan ne bolola baarakɛla ye n'o ye mɛtiri masɔn ye mɛ n bɛ ka ko dɔ ye jamana taabolo la vraiment Asim an ye kɛlɛ de kɛ ne si yɛrɛ bɛ san 60 kɔ de la an bɛ ka jamana kɛlɛ kɛ mun na yɔrɔ an ta kɔni tɛ tuguni an bɛ ka kɛ an denw n'a mɔdenw de kama mɛ fɛn dɔ bɛ yen jamana ko bɛɛ banna ka tɔ to dugukolo ko ye n'i taara Mali yɔrɔ o yɔrɔ dugukolo ko kɛlɛ de bɛ yen an ye nin yɔrɔ ni san depuis politique kuma tun b'a kan fo an y'o kɛlɛ kɛ o wulila ka bɔ yen mɛ mɔgɔ dɔw de bɛ yen an bɛ waati min na san olu de ferekelen bɛ jamana senkɔrɔ bandiw ani biganikɛlaw hali rebelle ka fisa ni ninnu ye bi mun bɛ mugu jɔ mɔgɔ la k'a ci o ka fisa ni ninnu ye mɔgɔ bi t'i labɔ i siso kɔnɔ i hɔrɔntɔ i y'i ka kɔlɔbɔkɔlɔbɔnin kɛ ka yɔrɔ min sɔrɔ k'i da k'i yɛrɛ sutura kɔnɔ dɔ kɛ n'i labɔ mɔgɔ dɔw ka baara bɛnnen dɔw de ma ka adamadenw lebu k'a labu siso kɔnɔ ko se b'u ye ko wari b'u kun ne kɔni bɛ min fɔ aw ye Asim i ni Ablaye Mayiga Modibo Kone Wake mɛ min ɲinɛ aw fɛ an kɔni bɛ yɔrɔ min na n'an ma sabali ka wuli k'aw jɔ n'a fɔra ko ninnu mɔgɔ damadama k'u bɛna bi jamana kan mɔgɔ min bɛ nin sira kan a bɛ taa mɔgɔ bayirika ko k'u labɔ sɔgɔmada kelen u nana du dɔ de kama ko k'o du bɔ o de bɛ titiri fɛnkɛ kɔnɔ tɔw b'o kɛrɛfɛ mɔgɔ kelen ko tɛ dɛ jama min b'a kɔnɔ a bɛ mɔgɔ batan bɔ mɛ mɔgɔ 2 de ka du bɛ titiri kan Aba Jalo ani Ibrahim Kone n'u sera k'olu bɔ tɛrɛn kan o kumana an tɔ mun bɛ yen anw ye kɛrɛfɛden o kumana o b'an bɛɛ ka du ci ne kɔni bɛ min fɔ aw ye ne si ni wallahi a bɛ n ka dugukolo tawara wɛrɛ tɛ ne bolo dɛ n baraju tɛ yɔrɔ si n baraju bɛ Mali de la yan tawara wɛrɛ si t'an bolo wa n'u ka jugu ni rebelle ye n'u de kan ka kɛlɛ ka tɛmɛ rebelle kan an ye rebelle mun kɛlɛ front kɔnɔ an bɛ ka mun kɛlɛ Kidali ni ɲɔnɔ ninnu ka jugu n'o ye ninnu mɔgɔ damadama min bɛ dugu nin ɲɛfɛ baara wɛrɛ foyi t'u la ka taa titiri bɔ mɔgɔw ka yɔrɔ kan ka adamadenw danbe tiɲɛ ka adamadenw lebu k'u bila jɛ la a kunnafoni digu ye k'aw ka bɔ a kalama n'aw bɛ bɔ a kalama a bɛ bɔ a kalama n'aw tɛ bɔ a kalama n'an y'u nana don wɛrɛ ni min bɔra a la aw yɛrɛ b'aw jɔla kɔsikasi an kɔni ka denbaya tɛ labɔ ka bila kɛnɛ ma k'aw balolen to Asim an bɛ kɛlɛ min na an b'aw de ka kɛlɛ la ala sɔgɔ aw sɔgɔ an balolen ka fɔ ni tun ye Yirimajɔ Sema sira kan u kɛlen bɛ ka lajɛrɛba sini k'o fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ in mara bɛɛ sini nɛgɛ kaɲɛ 9 waatiw la ni ala sɔnna ma yɔrɔ in na kuma tɛ dɔ yɛrɛ dɛ olu ta yɔrɔ san 30 walima san 20 ko yɔrɔ kelen ka tila ka na k'i bɛna sɛbɛn b'o kan wa ko sɛbɛn min kuma bɛ ka fɔ o tɛ olu ka yɔrɔ ye min bɛ fɔ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma anw dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ nin ɲɔgɔnnaw mana daminɛ olu bɛ to yuruguyurugu la walima maa dɔw yɛrɛ bɛ tila a ɲɔgɔnna caman bɛ yen ka dɛmɛ don ka ɲɛsin tigilamaw ma u yɛrɛ ka dama ka nafa sɔrɔ siranin dama kama k'o de to kow la gɛlɛya dɔ bɛ don kow la nka n'an bɛɛ lajɛlen jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔw kɛ an ka ɲini fɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ sini ni ala sɔnna ma lajɛrɛ la an bɛ y'a kɛnɛ kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ jiko ka fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka hakilasegu baara jumɛn de kan ka kɛ jiko yɛrɛ a jateminɛw la o ko ɲɛma Jurobo Kumudo u ye fara ɲɔgɔn min kɛ ale b'a jaabi d'a ma an ka lamɛn lajɛrɛ in bɛ fɛnba de kan fɛn min don an bɛ gafe texte minnu na an ka comité national k'o créer cogoya dɔ la k'o créer parce que vous savez que an ka jamana ba de jiko la salon yɛrɛ conférence générale de l'UNESCO o kuma la a fɔra k'an ka jamana yɔrɔ o ka se ka kɛ membre de conseil intergouvernemental de l'UNESCO o jɛkuluba de diɲɛ jɛkulu yɛrɛ min bɛ baara kɛ jiko la pour que ji ka se ka nafa sɔrɔ ji ka se ka jamanaw nafa ka se ka population bɛɛ nafa du moment où Mali ye jamanaba ye Mali bɛ ka baara min kɛ donc fo ka ni jɛkulu in bila sen kan donc fɛn o fɛn bɛ baara kɛ jiko la a fɔra a sera université o recherche o ni service technique o ni secteur privé o société civile an bɛɛ ka jɛla ka ni comité in bila sen kan pour que an ka jamana mɔgɔ bɛ min na jiko la o ka se ka prise en compte niveau mondial pour que an ka jamana ka se ka opportunité min bɛ niveau mondial la an ka jamana ka se k'o opportunité fɛnɛ bénéficier a fɔra financement kun na a fɔra ko dɔnniya kun na a fɔra ko outil min b'a to vraiment an bɛ se ka an ka ji an b'o mobiliser cogoya min na pour que ka se ka sɛnɛkɛ fɛnw développer ka se ka courant di ka se ka vraiment jamanaw yɛrɛ développer ka jamanadenw nafa donc bi réunion ba de don c'est pour cela que ɲɛ b'a la bɛɛ nana pour que an ka se ka vraiment ni comité in ko bilasira an b'a lɔn k'a fɔ Jurobo Kumudo tun ka ɲi nin a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila ɲɛta minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen kamitiya o kumaw cayalen bɛ kɔsabɛrɛ n'aw hakili b'a la dɔ bɔra k'i jɔ ni ka se ka an kuntigi kisi nɛɛma b'a kan ka dɔgɔlimaw ta ka ɲɛsin ale ma o sen fɛ a ye wulikajɔw kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɛ ka se ka a yɛrɛ danbeya ka taa kamitiya ma o y'a yira k'a fɔ k'o tɛ
olu ka kɛta ye olu t'o hakila kɔ kamitiya yɛrɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ kunnafonidilaw ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛkɔrɔ a ko la Sira Musa Dumbe ale y'a ko ɲɛma ye min fɔ u filɛ. Laɲini ye min ye malidenw k'a faamu kamiti tɛ dɔwɛrɛ ye koyi bamanan mɔgɔ min banna wali ko ma mɔgɔ min banna wali sira ma mɔgɔ min ko ne ko n fa sira n ba sira n benba sira o de ye bamanan ye bamanan siya ko tɛ dɛ bamananya o de ye kamitiya ye maliyɛnw k'u faamu laïcité tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ k'i ta kɛ i mana da min na i k'o kɛ nka si kana si lagosi si kana don si gasi la an bɛɛ dulondonnen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ bɔ ɲɔgɔn na di maliyɛnw bɔlen don ɲɔgɔn na ni dɔ nana ko e bɛ diinɛ dɔ la e bɛ diinɛ dɔ la k'aw ka bila ɲɔgɔn na o ye juguw ka ko dilannen de ye o tuma a ye kekuya a k'o dabila jugu minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ ka fara kɛnɛma jugu kan ka taa wuli an ka jamana kɔnɔ an tɛ sɔn a ma bi an tɛ sɔn a ma sini diinɛ kɛlɛ tɛ wuli yan. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Sira Musa kan ye kamitiya ka ɲɛfɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kow bila famali minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye Think Peace olu ye fara ɲɔgɔn ye kɛ kunungo ka se ka kunnafonidi kɛ u ka jɛkulu yɛrɛ sigili sen kan o kɛnɛ kan Umu Danbele tun bɛ yen baara in kun ye fɛn jumɛn de ye a ye ɲininkali kɛ a ko ɲɛma la Abdul Kasim Fɔnba la o ye kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Abdul Kasim Fɔnba jɛkulu dɔ bɛ yen ko Think Peace o ye bɛn hakili ye n'o ye ɲɛmɔgɔ ye an ye projet mun lancé bi a projet tɔgɔ ko parler yɛrɛ kɔrɔ ye o ye kuma de an hakilina la ni i bɛ fɛn fɛn kɛ Mali sira la an kan ka kuma fɛn fɛn ye jatigɛwale minnu b'an ka jamana na ni gɛlɛya minnu b'an ka jamana la an bɛ se ka baara kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo jumɛn walasa o gɛlɛya ninnu ka ban an ka jamana kɔnɔna la an y'an ɲɛsin jɛkulu fila ma o ye fɛn fɛn ye diinɛmɔgɔ ye ani an ka karamɔgɔw secondaire la ni médersa ninnu an hakilina la n'i ye diinɛmɔgɔ ni karamɔgɔ bila ɲɛfɛ i bɛ se ka maga mɔgɔ caman na ɲɔgɔn fɛ diinɛmɔgɔ n'a kumana a bɛ se mɔgɔ caman ma diinɛmɔgɔ y'a jateminɛ diinɛ bɛɛ b'a kɔnɔ chrétienw b'a la silamɛw musulmanw b'a la karamɔgɔw o ye second cycle ni médersa karamɔgɔ ninnu ni diinɛmɔgɔw kumana a bɛna lase mɔgɔ caman ma ɲɔgɔn fɛ walasa hakilinaw ka se ka faamuyali kɛ ko bɛɛ kan k'i sen don fɛn fɛn ye jatigɛwale sira in bɛɛ kan k'i sen don a la a kɛlɛ sira fɛ filanan ye an ka karamɔgɔ ye n'olu degera a jatigɛwale ninnu ko la u bɛ se ka dege a kalan denmisɛnninw fɛ n'u ye faamuyali sɔrɔ a la u bɛ se ka kɛ ko ɲumanba ye walasa kɛlɛ in ka se ka kɛ kɛlɛjan ye parce que n'olu ma faamuyali kɛ hali n'an ye baara kɛ sisan n'a nɔgɔyara sisan n'olu kɔrɔbayara a bɛna tiɲɛ tuguni donc an bɛ se ka olu lafaamuya cogo min na walasa n'olu yɛrɛ kɔrɔbayara a baara bɛ se ka ɲɛ donc nin baara in an bɛ k'a kɛ ni secrétariat permanent ye o ye gouvernement yɛrɛ ka jɛkulu bilalen diinɛ ministère a b'olu diinɛ ministère kɔnɔna la o ye secrétariat permanent olu de ɲɛsinnen don fɛn fɛn ye jatigɛwale kɛlɛ Mali kɔnɔna la o document olu de ɲɛsinnen don o baara ma donc an n'olu de y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka se ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'an lase yan bi a projet ye san kelen a ye jateminɛ kɛ fɛnɛ n'an ko diinɛmɔgɔw ni karamɔgɔw a b'a don a la sifuw ni musow b'a la diinɛmɔgɔw sira fɛ sifuw ni musow b'a la karamɔgɔw sira fɛ sifuw ni musow fɛnɛ b'a la bɛɛ de ɲɛsinnen don nin baara la walasa bɛɛ ka se k'i bolo di fɛn fɛn ye nin jatigɛwale ninnu an ka jamana la bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa a ka se ka a projet ye yɔrɔ 5 de Nara Bla Kucala Yoroso ani Segu a projet bɛna kɛ nin yɔrɔ 5 de la comme phase fɔlɔ de don n'a ye nɔ bɔ ni faamuyali kɛra a la n'ala sɔn an bɛ se ka taa phase 2nan la aw minnu ye médiaw ye ni baara bɛ kɛ tan ni aw sera k'a jɛnsɛ ka ɲɛ mɔgɔ caman bɛ se k'a faamuya ka na mɔgɔ caman lasɔrɔ. An balɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ in kan minisiriso diinɛ minisiriso o ye baara in bilali sen kan k'u bɛn'u tɛgɛ di bɛɛ ma sanko jatigɛwale ka se ka kɛlɛ Umu Danbele kuma bara di ale fana ma minisiri ka cɛbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan o ye kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Dame Jamu Sek ni ministre ka chef de cabinet an bɛ kɛnɛ min kan projet ba dɔ de bɛ yen nɔ min bɛna waliya terrain sanfɛ ni an ka secrétariat permanent min sigilen don jatigɛwale kɛlɛli la jamana kɔnɔ komi o bi an ka ministère de ka bolo kan ministériso min sigilen bɛ diinɛ ko ni bato ko o ɲɛnabɔli kɛ jamana kɔnɔ secrétariat permanent ni ONG Think Peace olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛna projet min bila sen kan an b'a a projet wele ko parler o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye jatigɛwale bɛ se ka kɛlɛ cogo jumɛn na dɔnnibaw fɛ silamɛ kunda ani chrétien kunda ni kumakan ɲumanw ɲɛfɔli ye arajosow kan misiriw kɔnɔna la églisiw kɔnɔna la o baara in an ka jigiya la a bɛna kɛ san damadɔ baara ye nka an bɛna san kelen de kɛ baara la fɔlɔ ka baara yɛrɛ lajɛ n'a kɛra k'a fɔ a tɔnɔ bɛna bonya n'o de ye ka se ka caman bɔ jatigɛwale la an ka jamana kɔnɔna la o kuma n'o sabatira an n'an dɛmɛbaa jɛkulu n'o ye PNUD ye an bɛ se ka sa hakɛ min fara a kan an bɛ sigi k'o fana kuma fɔ jatigɛwale kɛlɛli min bɛ se ka fɔ dɔrɔn a ka dɔn k'an bɛɛ de ka hɛrɛ b'a la dɔ kɛra marifa ci la dɔ kɛra kuma bɛɛ an b'a mɛn k'a fɔ sɔrɔdasi dɔ bɔ naani na
dɔ kɛra fɛnɛ kuma bɛɛ an yɛrɛ b'a mɛn k'a fɔ dugu dɔw wulila a ka kan nin ko ninnu ka se dabila ye nka a tɛ se ka ɲa fiyewu fo bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baara ninnu kɛbaaw dɛmɛ sur le terrain ka jɛ k'an ka faamaw dɛmɛ sur le terrain mun kosɔn o tɛgɛ di ɲɔgɔn fila n'a farala ɲɔgɔn kan an ka jigiya la a bɛna kɛ nɔba ye min bɛna kɛ sababu ye ka jatigɛ wale kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ laɲini fanba ye min ye dɔrɔn maaw k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛɲini kɛlɛ don t'i n'a fɔ ko maa dɔ ka nafolo n'ale don dɔrɔn an ka pratiquer sur le terrain non yɛrɛɲini don maa minnu b'an dɛmɛ olu t'an ka jamana kɔnɔ u bɛ nafolo min di k'a baara kɛ u t'an ka jamana kɔnɔ olu b'an dɛmɛ mun kosɔn basigi ka na basigi bala kɔlɔlɔ a b'anw de kan a t'olu kan diinɛmɔgɔw jɔyɔrɔ bɛ ɲɛnamaya fɛn bɛɛ de la o de kosɔn ko o ko n'i y'a ta ni diinɛmɔgɔ ma taa ɲɔgɔn fɛ i bɛ t'i jɔ ɲɛfɛ k'u makɔnɔ diinɛmɔgɔw pas parce que u lamɛnlen don o dama tɛ nka mɔgɔw ka danaya dɔ de b'u ka kumakan nɔfɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u bɛ min lase an b'a jigin a ka fɔ n'u farala laseli kɛbaaw ka jatigɛ wale kɛlɛli sira fɛ a bɛna nɔba bɔ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. an balɔden k'a fɔ nin tun ye minisiriso ka mɔgɔbɔ ye kɛnɛ kan u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jariwaleya baara minnu bɛ kɛ ka se k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye misiri dɔ dayɛlɛla kɛrɛnkɛrɛnnena juma tɛmɛnen in na wara ka sira fara ɲɛfɛ dɔɔnin dɔrɔn o misiri k'a kɛ juma ye a kɛnɛ kan jamanba alimami sɛlila ni maaw ye a ye kutuba kɔnɔna na a ye kuma min fɔ ye an ka lamɛn. ani ala barikada ala min n'a ye juma kɛ wajibi ye silama cɛman n'a musoman kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan alahu subhanahu wa ta'ala ale min ye juma kɛ hiji don ye nin ye jeniw ye fandanw ye fandan minnu na ala ma se nɔgɔyiw ye olu ka t'u ɲɛ da alahu subhanahu wa ta'ala ka so kan juma ye olu ka hiji de ye alahu subhanahu wa ta'ala bɛ hiji baraji ni umra ye baraji a b'a sɛbɛn jeniw ka cɛw kan ani musow kan minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an b'o ala fo ko ala barikada an badi alisilamɛw a kɛra ma wajibi ye lahara dɔ dɔ kɛnɛ kan ko juma misiri kun tɛ anw bolo ko daminɛna n'a ye misiri wele kan min a y'i boli a kana misiri la a kana alahu subhanahu wa ta'ala ka wele kan jaabi. alimami Sako ni tun y'ale ye min ye sira siribi ale ye kuma bara di muso dɔw ma olu ye min fɔ juma dayɛlɛ in na an k'u lamɛn. ne tɔgɔ ye Sitan Tarawele. bi aw ka misiri kɛra juma misiri nisɔndiya jumɛn de b'i kan. misiri in kɛra juma ye a diyara ne ye a bonyana ma misiri ni ala ka kɛ hɛrɛ ye ala kana kɛ juma laban ye yarabi ala ka jama bɛɛ ɲɛsin yan ma silamɛya ala ka kɔrɔta ala ka silamɛya dɛmɛ ala ka bɛɛ jurumu yafa n'i y'a mɛn misiri muso de don muso de kan k'a sanuya ka entretien bɛɛ kɛ muso de kan k'u cɛsiri misiriko la ka to k'a furan ka dɛmɛw sanuya ka tapiw ni fɛnw k'a bɛɛ labɛn. ne tɔgɔ ye Fana Sidibe Semana. misiri kɛra juma misiri nisɔndiya jumɛn de bɛ aw. a diyara an ye kojugu a bonyana ma setigi de ala ta da ye a diyara an ye fɔ ka tɛmɛ hali bi ala k'a kɛ ɲɛtaga ye ala ka misiri ni yiriwa an bɛ ala deli o la juma ye fɛnba de ye juma tɛ fɛnlankolon ye dɛ i mana juma seli fɔ ka taa juma wɛrɛ se daba masa yafari jurumu bɛɛ ma o de ye juma fayida bɛ juma la dɛ mɔgɔ mɔgɔ y'i sen sɔrɔ i ka juma seli i ka misiri matarafa ni bana t'i la k'a fɔ ko min b'i dɛsɛ na misiri la o de ka ɲi dayɛlɛli diyara an ye kojugu aw yɛrɛ nali kɛra an ma hɛrɛ ala k'aw kanu don ɲɔgɔn na an kɔni bɛ min deli ala fɛ dɔrɔn ala ka jamana in sumaya ala ni kira ka jamana in sumaya an ye peresidan bolo di ala ni ala kira ma an y'a bolo di masa ramani ma se t'an ye dabali t'an ye ala ka fitinɛ ni ala k'a faga jamana kɔnɔdenw kan bɛn. seliw bannen kɔfɛ alimami bɛ yen n'ale yɛrɛ Sako ye n'ale sela ni maaw ye a juma fɔlɔ la an ye kuma ɲininkali k'ale la a yɛrɛ ye min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye Imam Suleiman Muhammad Sako village kan na Sheikh Abdou Jalil Muhammad Suru Haidara ka misiri bɛ village kan na n'u b'a wele Mox Isan ka khalifa ye ne ye quoi bon a kɔnta y'a invité an kana dɛmɛ juma misiri dayɛlɛ la wara ka sira fara la yan a nafa ye fɛn min ye hɛrɛba bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na parce que juma ye wajibi de don silamɛw kan kira b'a fɔ a ɲɛna ni mɔgɔ min ye juma saba to yen juma dɔgɔyali kɔsɔn f'i ka taa tubi nana ala mɔgɔ tigɛ foyi la an y'a jira sigida mɔgɔw la k'a fɔ juma ye wajibi bilen de u k'u hakili to misiriw la hali ka tɛmɛ u ka duw kɔnɔna na olu n'u ka so bɛɛ ye ala de ta ye o na min ye ala ta ye o de ka bon wa walima e kelen da ni perezan ye yɔrɔ dɔ jira i la k'i k'i hakili to la i b'a sɔrɔ i b'o yɔrɔ matarafa i b'i hakili to a la i b'i hakili to a poste la ala ka poste bɛ cogo di e wo perezan aw bɛɛ ye ala ta ye nka o ye diɲɛ masani dɔrɔn ye e b'i hakili to la i tɛ sɔn ka jigin cogo si la o na lahara masani diɲɛ masa bɛɛ ta ye min ye kun yɛrɛ ka kan hakili to la ka bonya ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kan o de cɛ ka ɲi. an balɔden k'a fɔ ni tun ye alimami Sako kan ye misiri yɛrɛ alimami Kɔnta an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la a yɛrɛ ye min fɔ o filɛ. Mamadu Kɔnta an bɛ ala barikada misiri a dayɛlɛla ni ala ka diɲɛ jama min bɔra bi an b'a ɲini ala fɛ ala ka diinɛ kanu don silamaden kelen kelenna bɛɛ la an ka jamana bɛɛ lajɛlen k'i jija n'an ye ala ka sira minɛ an b'a sɔrɔ an ka jamana an sago sɔrɔ a la an ka hakili to an ka diinɛ na ala kira b'o de fɔ an ye k'o gɛlɛya ko mɔgɔ taara ɲɛfɛ mɔgɔ min y'i ka diinɛ minɛ
mɔgɔ sagira kɔfɛ mɔgɔ min y'i ka diinɛ bila o tuma an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo min b'an kɔnɔ an tɛ se k'o fɔ ka se a hakɛ la Ablaye Kulubali an b'i fo kosɛbɛ misiri in de ye sigida ta ye sigida bɛɛ ka misiri o de ye nin ye n'an y'a baara an y'a baara an yɛrɛ ye bɛɛ y'i jija k'i ka dɔrɔmɛ bɔ ka don a la alimami min ne yɛrɛ cɛsiri k'a la ka kɔn ne yɛrɛ ɲɛ o bɛ Ala ka so bi an bɛ don sama a ma k'a fɔ bi y'a ka kunnawole hali a bɛ yɔrɔ min na bi an b'a dɔn k'a fɔ k'a sɛwale don a dan na alimami misiri dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ kɛ ko taabolo kɛrɛnkɛrɛnlen o misiri dɔ wa n'i y'a ɲininka o kuma diyara an ye kojugu ni misiri in bɛɛ ka kan a la taabolo bɛɛ bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ n tɛ dɔwɛrɛ la Ala ko kɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ bɛ saliya an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ misiri ye yarabi Ala ka kɛ silama olu ka bɛn ɲɔgɔnya sira ye dugawu minnu kɛra a la jamana in yɛrɛ kama Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye an balona k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min n'o ye Sungo n'a fɔ ko Sungo gare ni gɛlɛya ye maaw sɔrɔ ye k'a san kelen ni Ala sɔnna ma san kelen dafa sarakati bɔ olu bɛna kɛ karido Marseille e ka dɔn sugu min n'o ye Macron sugu ye u kɛlen bɛ k'an wele k'u bɛna kalanba kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ basigi ma ni Ala sɔnna ma ko Macron sugu kɛrɛfɛ dimanche sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 waati la an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu bɛna kɛ la Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na o mudabɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taa Laginɛ jamana kan san 2009 waatiw la hali bi kiiriw minnu kun daminɛna Laginɛ jamana kɔnɔna na kiiriw bɛ sen na ni waati in na ko Dadisi Kamara ale ka fanga waatiw la a ka lakana minisiri kɔrɔ n'ale ULDPV a jirala ko a y'a ka jalaki kan caman sɔsɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ n'an bɔra an taa Côte d'Ivoire jamana kan jatigɛwale min kɛra san 2016 waatiw la Grand Basim kɔgɔjida la a jirala dɔgɔfurancɛ yɛrɛ kɔnɔna la arabadon ko o kiiriw ko olu daminɛna jatigɛwale yɛrɛ sen fɛ sa jirala ko maa 19 ne bɔnɛna u ni na nka jalaki dara maa 18 ne kan o maa 18 yɛrɛ la maa 4 ne taara kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ni jalaki baatɔ maa 14 ko olu bolila ka n'u daga an ka Mali jamana kan n'an bɔra yen nɔ Joe Biden ye wele bila Faransi jamana ɲɛmaa ma n'ale Emmanuel Macron ye a bɛ ka tile saba taama kɛ États-Unis jamana kan nin waati in na a jirala k'a fɔ ko taama in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ka taga teriya baara sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ kunun yɛrɛ Emmanuel Macron ani Joe Biden ye ɲɔgɔn ye ka kuma n'an bɔra yen nɔ État islamique datigɛwalekɛla kulu ɲɛma na ale ye Abdul Salam ye a jirala k'a fɔ ko a bɔnɛna ani na dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la nka ka kɔ o ɲɛ fɛn min ye États-Unis ye olu ka lakana minisiri o kun bɔra ka lase k'a jira k'a fɔ ko ni cɛ in kun fagara a mɛnna an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka basi lafiya ni k'o sabati an ka jamana Ala k'an fara ɲɔgɔn kan foyi t'o bɔ susingaw kɛrɛnkɛrɛnna susingaw y'a yira ka fu bɛna fara ɲɔgɔn ba kɛ karido nɛgɛ kanɲɛ 16 dibidani nɛgɛ sugu o fara ɲɔgɔn tɛ dɔrɛ dɛ an bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ k'a dɔn bi ɲɛta sango gɛlɛya minnu bɛ yen u bɛɛ ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ o gɛlɛya ka se ka ban ko y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ni Ala sɔnna ma dibidani nɛgɛ sugu 16h ni Ala sɔnna ma an bɛ y'a kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ ɲɛta ko fɔ n'an bɔra ye an dusuma kasayɛlen bi min y'an kanubaba ye an ka musokɔrɔba ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko tanti Jɛnɛba Jawara Tomikɔrɔbugu Kuluju la ni musokɔrɔba in tun ye an kanubaba ye sanga ni waati bɛɛ ale y'a sugandi kunnafoni minnu bɛ da k'a kunnafoni kɔni n'a ye o lamɛn a tɛ kunnafoni foyi lamɛn an kanubaba kunungo Masaramani y'a ka kalifa minɛ na an bɛ dugawu kɛ an ka musokɔrɔba ye an kanubaba kun don a yɛrɛ tun bɛ wele bila an ma n'a bɛ kuma fɛ a ye Kulubali aw ka kunnafoniw ka d'an ye kosɛbɛ a bɛ fɛn minnu fɔ Masaramani a kɛra ale cogo min na a bɛ kɛ ten Ala ka baarabara nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya wɛrɛ ye a y'an ka kiti minɛ Ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala ko nɔgɔya Ala k'anw yɛrɛ ɲɛ ni k'an da don kɔnɔ Sidi Kulubali ni Ala sɔnna ma a ka wusa aw ni cɛ ka kulomajɔ la a k'an bɛn dɛnɛ